nasɔn ne fɛ ka sɔn ko jumɛn nasɔn Sofia ala kama sa o min nasɔn la o tuma dumuni tɛ tobi a semaine tɛmɛnen ne ye wari min di ne y'o wari bɛɛ tobi ne ma fɛn na n ko malo kun bana n ko malo tɔgɔ man ca ne ye wari tila fila ye a tilancɛ bɛ ma bolo depuis quand e bɛ malo san ka na ne ka du kɔnɔ ne y'a san ne ko n'i nana ko n b'a ɲɛf'i ɲɛna mais i nana ne y'a ɲɛf'i ɲɛna i ma programme dɔ la sisan i bɛna fɔ ne bɛ kuma ca e tɛna ka cɛ f'i ɲɛna wari tɛ n bolo bi wari tɛ n bolo sini i ka kuma faamuya muso kunya min y'i bila o la dɛ n'a y'i diya n'i bɛ se yɛrɛ malo in ta i ka taa lajɛ i ka dun na i ka kuma faamuya e kelen tɛ du kɔnɔ yan i ka kuma faamuya i yɛrɛ sanama ne tɛ k'i faamuya dɛ a donna malo la bɛɛ de bɛ k'a dun bɛɛ tɛ bɛ k'a dun o tuma ne yɛrɛ bɛ fɛ k'i ɲininka e tɛ fɛ tobili ka kɛ bɛn o bɛ mun de bɛ a fɔ ne tɔnɔ kiribiti de bɛ k'a dun depuis i nana ne ka du kɔnɔ yan e kɔni b'a dɔn diɲɛ don o don daga kɔni bɛ sigi i b'o kalama e t'o kalama anw mɛ e b'o kalama o de kama ne ko i ka nasɔngɔ di yan wari tɛ ne bolo ne tɔnɔ kiribiti de bɛ tile kungo la sinon ne ka foyi t'o la o y'a fɔ cogo bɛɛ yan a ni fɔcogo wɛrɛ b'a la e bolo mun ne ta tɛ kelen o don da kɔnɔ k'o fɔ a ma ban yɛrɛ kɔlɔlɔ la ne y'a fɛn kɛ i ka ko nege bɛ ne la walahi bilahi ne ye nkalon tigɛ e yɛrɛ yeli ne yɛrɛ bozo yɛrɛ fɛ don o don dugu jɔ o jɛ a bɛ komi tasuma de bɛ n sɔgɔ na i ni jɔ mɔgɔ la ko n ko na sɔngɔ Tamanya kana diaranye ande guna ponya kana Thank you bisi. aku mungkin Kita nyamma ga kan su wala ne ga nyana min. Taksi tigi bana me ka tigi ne ka da bana. elfa dolari ka wa uya tinimini ga Kuma ga nyana min ne. oh Nyamma to abinye kele via mana ko kunta ka banka era maka ni munike. no mana ko madiye il faut que kay respecter de ni wala kalinye voilà ni ma minga muso into ka mule ya era maka Yalla ne ceri bora wala wuri. ike aju bona mana ka foda bla mana ni nyonte ka fuki ike mun ke ko magara ha ko ma fo le la ha Tini fa lay la Ni ben kiribiti ne ko na follow do ne tanye don. E fini sa ni tanya da he ma ne e pini anya yira de ha ko dro ma ga nyana mi gan tege me to su din. ni nen kai temne ibra nye ko gila ni kadi nyo gila ko nen ki temne wallahi i ka fu ko kule wata fule
k'i tɛ minɛ ɲuman kan ko fa y'i la ti sabali yɛrɛ mɔden ne ka foyi t'o la i ye mɔden don hinɛ na sa man kɛnɛ paraje fila ye soso k'i ba taama ma k'a kɛ fugariya ye ɲama i ka telefɔni di an ka bozo donc ne ma kɛ e kɛra to la ha fili sigilen la ko ɲama e kɛ kiraba e kulukulu glasi i ma ko diɲɛ tɛ ni cɛ e bi ɲɛ kelen f'i ye ne yɛrɛ miiri yàlla ne bamuso voilà a tun bɔra kɔrɔbara ta a ye du ni du de taama sen na ka wala peseli kɛ i de y'i ja kiliniki filɛ i kɛrɛfɛ ka dɛsɛ ka wa o peseli kɛ i ye manana k'a fɔ de mais kiribiti o tile n'an ka tilew tɛ kelen ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a fɔ bozo ɲɛna k'a ka taa bila mobili la n'ale tun taara ne bila e tun k'i da sago fɔ ne ma tan tɔ yala tile tɛ kelen ye o mɔni yɛrɛ ko tanti yɛrɛ voilà i kana jɔ minɛ na ka fɔlɔ ko wa e ka taa sa e mi ban ka ban i bɛ ne taalen so jɔ i kana mana ka fɔ n ye i yɛrɛ ma ka ne tɛ miiri k'a fɔ k'i kɔnɔma de sisan n b'i pɔɲɔ sisan ɛsikoro i t'o fɛ n tana de wele voilà n t'i ta dɛ n'i wo y'i kunna de fi yɛrɛ wala ni cɛkɔrɔba in ka juru ne ko man di ne ye wala ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛɛ bozo de nɔ ye Sofia. Loso. E ma dɔ yɛrɛ fama ye. Ayi non fama ko kuma tɛ fɔ na bilen. Ala ka n'an tunu ɲɔgɔn na. Ami. Basi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ na. E na ma mɛn na. A bɛ sara dɔɔni. Yemɔgɔ. Basi foyi tɛ. Ani basi tɛ. Basi foyi tɛ. E Loso. A yɛrɛw dun. Wala bɛ basi foyi tɛ. Basi kɔni t'aw la. Wala basi foyi. Cakɛrɛ fuma dɛ Sofia. N'i y'o fɔ ye dɔ bɔ a la. Mun b'i la? Olu bɛɛ ye kuma wɛrɛ. An ka b'o kuma ninnu kɔnɔ. Sofia. O ma i bɛ nkɔni fɔ yɛ la sisan. Awɔ si. N'o kɔni fɔra la sisan. Donc an b'o la wagati bɔ sisan yɛrɛ. Non Loso sagera sa. Walayi a bɛ kɛ cogo di Sofia? N'an bɛ to ka changer fana a man ɲi. Non vraiment i ka nkɔni. Ko changement ka don kow la de. I ka nkɔni kan ka di. Yɔrɔ. Wala a kan ka di. A ka ɲi ten tɔ. Komi n sinamuso kɔnɔma don. N'ale jiginna n b'i wele i bɛ taa fɔli duman kan. Sofia tiɲɛ yɛrɛ la o bɛna kɛ fɔli dumanba ye o la dɛ. Walayi. Parce que e sinamuso ka ko o y'i ka ko de ye o. Walayi O y'an bɛɛ lajɛlen ka ko de ye. Dugawu kɛ Ala k'a F'an ɲuman k'o kɛ jigin. k'o s'a dan na de. Ala ka ɲuman jigin. I cɛ dun? A bɛ basi t'a la. Kɔrɔ basi t'u la? Basi foyi tɛ yen. I burankɛw ni buramuso? Wala o bɛɛ bɛ yen nɔ. C'est bien ça. Loso. A kɛra fama ye koyi. Ala ka n'an tunu ɲɔgɔn na. M'a dɔn i ni so famana dɛ. Kojugu. A bɛ kɛ ko don dɔɔni tɛ ko ye. Awɔ. N'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ. Ok Ala ka ɲɛ. Ami. I bɛ se ka numéro di yan. A bɛ se ka kɛ n sinamuso ta dɔrɔn tɛ. Ni n terimuso min ka kungo bɛ yen nɔ n bɛ se k'i wele. Komi i yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔn n'i wele i bɛ se ka t'i ɲɛ da an kan wagati dɔw la. Awɔ tiɲɛ don. Cɛn denwolo don yɛrɛ cɛ. N'i sera ka yɔrɔ dɔn ka taa foli bila o la. Ok n y'a mɛn. Awɔ o fɛnɛ o bɛ ɲɛ a ko la dɔɔni. Voilà numéro filɛ. Loso. A kɛra fama ye koyi. Kojugu. Loso n'i wele ka na fama masa i den la. Non n tɛ fama i ma walayi n'Ala sɔnna. Ala ne kelen dɔrɔn de bɛ yen wala mɔgɔ si tɛ taa bɔ ne na. Cɛ a bɛ kɛ cogo di? N'an ka dugulamɔgɔw balen bɛ ɲɔgɔn na Bamakɔ yan. Loso. Kana jigin mɔgɔ si la. A bɛ se ka kɛ ciw fɛnɛ de ka ca. Ça va aller. Komi n terikɛ dɔ ye n wele. N bɛ taga ale fɛ yen n bɛ taa n tɛgɛ ɲɛnajɛ. O ka ɲi yɛrɛ de. N'Ala sɔnna ma n bɛ tila k'i wele. Inshallah o kana ɲinɛ dɛ. N bɛ ɲinɛ wala. Inshallah an b'a kɛ ten. K'an b'o la. Awɔ Loso k'a bɛ. I b'i cɛ fo n ye. Inshallah ko n ka foli b'a ye. Kɛ Sofia ne k'a fasa tan. I n'a fɔ ko fɛn wɛrɛ. Bon, mana kɛ fɛn o fɛn a ɲɛ.
Terima ça va? Ça va. Comment tu vas? Pas de souci. Ah, tiens, il veut faire un vidéo, au cas où. Wallahi bon, comme il y a dimanche matin là. Ah. Ndalin tura bon, on jonga wuli na mun. Nyabi fana sirle na no. On jonga siga shangele ma. Ah, ok, d'accord. Pas cité moi. Je vais là. Mais ça c'est bien. Allez, il ne finit non. Hein? Une fois qu'il a tout là, c'est important, c'est très intéressant. Il faut souvent échanger avec les gens. Quoi. Mais c'est très bien. Allez, si vous avez un c'est ça. Il y avait une destination. Ah, un chiga milou en fait, un chiga pour la main parce qu'il n'est pas né. Maron est femme. Non, il est femme. Ah, mais sinon, comment tu dis? Ouais, bon, Dieu merci à Malata. Alhamdulillah, et le travail? Ouais, bon, don. Ah, voilà, c'est tranquille, on est là, calé, comme d'habitude. Mais avec tout ça, on arrive à surpasser, on va essayer d'avancer quoi. Non, ça va aller, Inch'Allah. Yeah. Sinon, madame, bon. Voilà, oui, non. Ah bon, on a attendu, hein? Comment on fait un peu là? Nous te fouillons la wargo kuma wala bila mu dotru amo wacha boy bado dobi wala numéro de la wa numéro la nima taw be téléphone wara ni di wala numéro ngon de la wargo kuma le fi Bozo moti insister qui voulait numéro ko ni wele ata peut-être que la personne a un problème, c'est-à-dire que quand on voit que la fin baigne quoi. Yeah, nera mun signé flen al nega signé son tengu mais jomba dona no shi. Yeah, mais il faut décocher, il va te la main. Peut-être qu'il y a un problème. Et gars, ça va. Non, c'est pas important. Bozo. Quand on voit que la fin baigne ça. Quand on voit que la fin baigne ça. Et puis quand wele, et puis quand fola, et puis quand fonya na poche on nani. Amna fo ni mais na avec bon, il doit avoir un but bien déterminé. Votre fait le débat là, problème gel le débat là. Et puis c'est gagné. Bon, quand on va rappel, il faut décrocher. Allô? Allô? Ouais, ça va? Bozo there. Ah, Bozo Relo. Bamso si na chitange san. Ko jume? Bamso si na chitange san sotiwa. Sotiwa? Ok, mais... Ok, pour un fois, là, j'arrive. Ok. Accident là depuis ce moment. En plein de 13h pile là ça. Numéro bébé qui est roulé par nous va appeler ça. Ni mon fils. Tu viens moi quand on coupe da work comme ça. Hein? Non. Ok. J'arrive. Ala kan noya. Ni se ka famu jodi. Ara madenga na warja yere ko jugusa. Hein? Ni mo bi ki wele au moins il faut décrocher le téléphone il va tigi ta il va lamé avec mi fier bo aflene e ba banana depuis sokoma 113h de be ere wele la sanga nya fe yana imna ko ga chogodi ni te ma yere ga danga de wa ala ga no ga ndo ko ni